na onga n'i y'a ye baarabila tako filanan min ni o daminɛna kunungo tarata Nouvelle Horizon ka lakali la ko o bɛ tali kɛ de olu ni gouvernement o tun bɛ fɛ ni gouvernement ka sigi a ko yɛrɛ kana se nin hakɛ la u ka se ka sigi ka fɔ kɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya gouvernement bɛ se ka waati min fɔ u ye u ka se ka waati dɔn ani u ka se ka baara daminɛ a kana kɛ baarabila ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ Dr Abdou Male ale min ye SNESUP ɲɛmaa ye bi a ko u ka laɲiniw na laɲini 5 min b'u bolo laɲini 1 pewu de bɛ yen gouvernement sera ka min ta bala wa o dun tɛ a bɛɛ lajɛlen ye laɲini tɔ 4 min bɛ yen Dr Abdou Male ko o ye laɲiniw ye minnu bɛ yen ni gouvernement a dara gouvernement ɲɛkɔrɔ a bɛ san 4 bɔ sisan sabu kabi san 2016 san 2021 o ni ɲɔgɔn cɛ u y'a ɲini gouvernement fɛ u ka se ka min ye bɛnbaliya mun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ani u se ka ɲɔgɔn ye hakililaw la olu ka laɲini minnu kan u ka se ka sigi ka kuma u ka waati yɛrɛ f'u ɲɛna waati min ni u bɛ se ka min bɛ tali kɛ laɲini gouvernement bɛ se k'a ɲɛnabɔ waati min kɔnɔna la olu tun y'o laɲini kɛ nka u y'a ye gouvernement yɛrɛ de fɛn fɛn b'u kɔnɔ nin waati in na o de ye ka kuntilenna wɛrɛ ta baarakɛlaw ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya olu SNESUP maaw a y'a jira k'a fɔ ko Dr Sogɛl Kokala Mayiga min bɛ tali kɛ ka tɛmɛ ni minisiriso min bɛ baarako kunna foroba baara kunna jamana ko fasidi sɛbɛn y'a jira k'a fɔ yɔrɔ Sogɛl a ye laseli min kɛ CNT maaw ɲɛma ko ka basigi na baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔ limanaw an filɛ nin bolo min kan nin ye SNESUP maaw ka laɲini min filɛ sen na limanaw o ni Sogɛl ka kumaw ka se ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ ko u tɛ ɲɔgɔn ye sira la u bɛ ɲɔgɔn majɛ Nouvelle Horizon de ye nin fɔ Nouvelle Horizon kelen ka kuma la a jirala k'a fɔ ko Cour suprême yɔrɔ M5 RFP kun ye laɲini kɛ olu fɛ k'a fɔ Conseil national de transition ko a sigira cogo min na ko a sigira cogo min na sariya tɛ wa maa minnu b'a kɔnɔna la ko maaw don minnu ni u tɛ sariya kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ M5 RFP jɛkuluba min ye nin ye olu de ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ Ibrahim Boubacar Keita ale nɔfɛ waati min na ale tun bɛ fanga la a ka fanga ka dafiri utukalo tile 18 san 2020 tɛmɛnen na min ye nin jɛkuluba in ye yɔrɔ fanga dafiri tɛmɛnen kɔ min ye M5 ye gouvernement nana sigi u tɔgɔmaya la min ye Conseil national de transition o fana nana sigi u tɔgɔma ye o si la o de kɛra sababu ye M5 ye wulikajɔw kɛ ko ka CNT min n'o ye Conseil national de transition ye limana o maaw tara cogo min na ka u don CNT kɔnɔna la ko a kɛra sababu yɛrɛ ye charte ni o ye transition ka gafeba ye ni baara bɛ ka kɛ n'a ye ko a y'o sɔsɔ o ko tara ka taa di Cour suprême ma maaw kun hakilila kunungo yɛrɛ tarata ko Cour suprême bɛna a ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ sariya nasira la n'a sɔrɔla CNT ni sariya de bɛ a sigira sariya kɔnɔ walima a ma sigi sariya kɔnɔ bɛɛ kun sigin bɛ k'o kɔnɔ kunun nka jamanaw kibaruya laban min n'o nana bɔ ka bin Nouvelle Horizon ka fɔ la ko sini alamisa o de ye o dɔgɔ duman ye Cour suprême bɛna a ɲɛfɔ n'a sɔrɔla CNT n'a a kan ka to yen walima n'a man ka to yen kuma ye nin dɛ an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya bɛ kunnafoni la n'an tora kunnafoni di gafe ninnu lakali la an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ o k'a ma ko le Pelenkan y'a jira k'a fɔ politiki tɔn dɔw bɛ yen bi limanaw minnu faralen don ɲɔgɔn kan wa olu kalenkan yɛrɛ ye ko u tɛ fɛ fiyewu transition kalo 18 min n'o bolodara ko dɔ ka fara o kan a caman bɛ yen politiki tɔnw na minnu ni Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka fanga waatiw la o la yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ Sogɛl Kokala Mayiga premier ministre ale ye laseli min kɛ CNT maaw ɲɛma a bɛ fɔ min ma ko programme d'action gouvernementale PAG a programme in bɛ tali kɛ lakana ko la a bɛ tali kɛ yɛlɛmaba minnu bolodalen don Mali kɔnɔna la yan an ka jamana kolatigɛ cakɛdabaw olu yɔrɔ bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala o fana ka se ka lawaleya ani ka se ka kalata labɛn kalata min n'o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn o ma ani jamanadenw fana yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɔɲɔgɔnkɔ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka se ka bɔ o la Sogɛl ka hakilinaba n'o y'a ka programme d'action gouvernementale a bɛ tali kɛ ninnu de la ni o fɔra ko politiki tɔn dɔw kɔni ye jaabi kɛ ka ɲɛsin Sogɛl a ka ni laɲini ninnu ma
o la sa a caman bɛ yen olu ni Ibrahim Bokar Keita ka fanga min dafirila kɔsa in na o n'o kun bɛ baara la nka ni dun ye jateminɛ kɛ Pelenkan ka fɔ la Choguel Kokala Mayiga ni waati in na ale kɛn bɛ ka layidu min ta o ye k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga min layidu fɛn fɛn tara fɛ a kɛra kalata ye o a kɛra baara o baara bɛ yen ni o fɔra o na kɛ a waati la wa o na bɔ a sira ma layidu yɛrɛ ma nka n'i ye jateminɛ kɛ min ye kalata ko yɛrɛ ye a jirala k'a fɔ février kalo nata in o de a bolodalen don ka bila o de la walasa a mana kɛ cogo cogo Choguel ka ni laseli ninnu na limanaw kama a ma bɛn politiki tɔn dɔw kɔni ma sabu olu dɔw y'a jira k'a fɔ Choguel ye baaraba minnu kofɔ a ka programme d'action kɔnɔna la limanaw waati tɛna labɔli kɛ wa n'i y'a ye Choguel ye nin baaraba ninnu fɔ limanaw i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ de dogolen don a ka baara in kɔfɛ n'o bɛ tali kɛ transition ka se ka dɔ fara a kundama kan n'o tɛ a ye baara minnu fɔ nin ye baara ninnu k'u kolo ka girin ko maa bɛ se ka kalo 6 la cogo di ka nin baara belebeleba ninnu kɛ o kɔnɔna la ka se ka taa fori waati yɛrɛ la jɔnni ye nin kuma fɔ El Mokhtar Kunta ale ye parrainant tɔnden dɔ ye ale de ye nin kuma fɔ wa o kuma kelen fana sɛmɛntiyara politique tɔn Rassemblement pour le Mali n'o ye RPM ye ale min n'ale tun bɛ fanga de tun b'ale bolo kɔsa in na n'i ye jateminɛ kɛ RPM tɔndenw fana y'a jira k'a fɔ ko olu tun bɛ fɛ Choguel ka baara in kɛ cogo min na a ye programme min di n'o ye baara boloda in ye a k'a ɲɛfɔ kelen kelen a baara ninnu bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ waati min na a n'a bɛ ban waati min na a bɛ daminɛ waati jumɛn a bɛ ban waati jumɛn ko nka o ma fɔ Choguel fɛ olu dun ye lasɔmi min kɛ olu sɔminen don min na ko a ye kuma min fɔ kuma in a bɛ n'a fɔ ko mana birilen don kuma in da la sabu kuma in a jɛlen tɛ o kɛra RPM mɔgɔw ka kuma ye u y'a jira k'a fɔ fana ko n'i ye nin ye ni Choguel ye nin kuma fɔ Pelenkan ka fɔ la limanaw ko wɛrɛ de dogolen don laɲini wɛrɛ de bɛ gouvernement in bolo gouvernement min bɛ transition kɔnɔna la bi limanaw ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka transition ka kundama janya waati min dilen don a ma ka dɔ fara o kan fasili sɛbɛn yɛrɛ tilala ka i yɛrɛ ɲininka n'o ye Pelenkan ye a ko min ye transition ye limanaw ko munna ni maa kɔrɔ minnu filɛ nin n'olu ni Ibrahim Bokar Keita ka fanga tun bɛ ɲɔgɔn fɛ munna u sirannen don transition a janyani ɲɛ u sirannen don mun de la bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ Choguel ka programme d'action in kɔnɔna la a ye ɲɛfɔli kɛ a ko maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'o ye déplacés ye limanaw k'olu na segin u sigiyɔrɔw la RPM tɔndenw y'a jira k'a fɔ ko o ye baara ye o dun tɛ sisan baara ye n'i ko i b'o kɛ o kan ka o ye waati jan baara de ye fasili sɛbɛn tilala ka i yɛrɛ ɲininka n'o ye Pelenkan ye a ko ni maa min bɛ lakanabaliya don an ka jamana kɔnɔ a fɔra ko kalataw bɛ labɛn kalata dun fana tɛ se ka labɛn limanaw maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la fo ka se u bɔyɔrɔw la ani maa minnu bɛ yen n'u sen tɛ ka taa u ka forow la minnu sen tɛ ka u ka baganw kɛ minnu sen tɛ k'u ka baaraw kɛ u t'u sagoyaw la f'olu fana ka segin u sigiyɔrɔw la n'a ma ɲɛ ko kalata ɲuman o fana bɛ boloda limanaw kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ nka fasili sɛbɛn le Pelenkan a ko min ye gouvernement ɲɛmaa ye Choguel Kokala Mayiga n'a sɔrɔla ko ka dɔ fara transition hakɛ kan ni RPM sirannen don o ɲɛ walima ni politiki tɔn minnu ni u faralen don ɲɔgɔn kan k'u sirannen don o baara in ɲɛ Choguel a bɛ n'a fɔ limanaw a kɔni layidu min ta limanaw ka se ka min ye transition ye ka se ka a bɔ a sira yɛrɛ ma Choguel ko ninnu kɔni wulilen bɛ k'u jɔ bi sira fɛn fɛn bɛ se ka kɛ ka transition ka dɔ fara a kan ko ninnu ko o tɛna jɛn ni a ye kuma filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le Pelenkan kɔnɔ aw bonya bi kunnafoni la n'an tora kunnafoni sɛbɛnw lakali la an bɛ don fasili sɛbɛn min kɔnɔ o k'a ma ko le soir de Bamako ale y'a jira k'a fɔ limanaw ko min ye nin siramaga kasara ye min kɛra Segu ani Bamako cɛ car min ni a bɛ air ɲunu car dɔ don ani camion dɔ de donna ɲɔgɔn na limanaw a kasara a bonyana kosɛbɛ a jarala k'a fɔ kari limanaw ko tiɲɛni yɛrɛ fanga bonyana limanaw fo min bɛ tali kɛ maa caman a bɛ se maa 37 ɲɔgɔnna ma minnu ni olu ni tora ni sirabanka kasara in a da fɛ maa caman fana o jogina a ko siratigɛ ninnu na sirabanka kasara in kun limanaw a jarala k'a fɔ ko camion min ni
o ni kari donna ɲɔgɔn na a jala k'a fɔ camion in a sen kelen dɔ de bɛ o pinɛ cira o de kɛra sababu ye ka se ka i kunda kari in kan u nana u ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka don ɲɔgɔn na limanaw fo ka kari in yɛrɛ ɲɛfɛla bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ a nɔgɔnin fɛ min ye protection civile min bɛ segukaw fɛ yen olu wulila ka taa a ko kɛnɛ kan ani segu gouverneur n'o ye Lasana Traoré ye olu wulila ka taa a ko kɛnɛ kan ka se ka t'u ɲɛ da sirabaga kasara in limanaw maaw bɛ se ka fure minnu b'a yɔrɔ la olu bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la ani maa minnu banana olu fana bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ cogo min na u bɛ se ka furakɛ a nɔgɔnin fɛ fana minisiri min bɛ yen ni u bɛ an ka sirabaga kow kunna ani minisiri min bɛ lakana ko kunna olu fana y'u kunda a yɔrɔ kofɔlen kan limanaw ka se ka taa a ko jate minɛ a baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na o la hakilila jiginna limanaw ni ye segu siraba in lajɛ n'o ye RNCC ye a jala k'a fɔ nin ɲɔgɔn na sirabaga kasara fana kɛra juillet kalo tile 9 tɛmɛnen in na o kɛra Zantigila ani Kasela ni ɲɔgɔn cɛ camion dɔ ni a immatriculé AV 8050 MD o fana jɔlen limanaw car dɔ ni o ye Jara transport ye o fana nana don o camion in jɔlen la limanaw a kɛra sababu ye maa 3 fana o tora o la maa 30 ɲɔgɔnna o fana joginna o ko siratigɛ la maa 3 minnu ni olu fatura olu kun donna car kɔnɔ limanaw fo min ye protection civile maaw ye u y'olu wɔgɔbɛ ka bɔ car de kɔnɔ la ka sababu kɛ siraban kasara in juguya yɛrɛ ye ni ye jateminɛ kɛ siraba min ye nin ye n'a bɛ bɔ Bamako ka taa Segu a jirala k'a fɔ limanaw a sira sa maaw ka siraba in a sariya a bonya sabu n'i ye jateminɛ kɛ siraba ninnu kasara min bɛ kɛ sira in kan n'i y'a jateminɛ limanaw a fanba ye maaw tɛ sira yɛrɛ de siraban ka sariyaw olu de bonya minisiri min taara kɛnɛ kan n'o ye Madina Sisoko ye a y'a jira k'a fɔ nin ɲɔgɔnna siraban ka kasara ka kɛ tilegan dere fɛ bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ka tila ka taa don ɲɔgɔn na nin cogoya la limanaw ala latigɛ bɛ yen dɛ nka bunadamadenw an fana ka an janto siraba kana a bɛ fɔ sariya minnu ka labato boli damatɛmɛ boli ani ka min ye maaw ta ka bolimafɛnw fa fo k'a dama tɛmɛ limanaw ko o fana o ka dabila walasa dɔ fana bɛ se ka bɔ nin sirabaga kasara ninnu na n'o tɛ segu sira in siraba kelen de don a fɛrɛlen don maaw bɛ boli cogo min ka d'u ye a kun jirala k'a fɔ siraba in yɛrɛ ko a bɛna kɛ sira 2 de nka kelen kɔni dilanla fɔlɔ a tɔ tora kelen a sira jamana faamaw ka sira tɔ kelen dɔ fana o dilan walasa dɔ bɛ se ka bɔ sirabaga kasara in na cogo min na kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya bɛ nin kunnafoni la n'an tora kunnafoni sɛbɛn lakali la an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ o ye min ye l'indépendant ye indépendant ale kumana limanaw indépendant y'a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen n'ale b'an ka sɔrɔ ko kunna nin waati in na ko ale bɛ sigikafɔ walasa min bɛ tali yɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko projet de loi de finance san 2022 limanaw ko ka se ka nafolo kasabi min ni jamana mago bɛna jɔ o la san 2022 natɔ in na ka se ka o baaraw labɛn joona yani san natɔ in cɛ walasa minisiri min ye nin ye n'ale b'an ka sɔrɔ ko kunna n'o ye Alfuseni Sanu ye ani baarakɛla minnu bɛ yen ni a ko tɛ se ka taa ka olu to an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ko u bɛ ka sigi kɛ nin waati in na sigi in bɛ tali kɛ ka se ka baaraw boloda kabi juin kalo tile 19 tɛmɛnen nin daminɛna budget d'état 2022 san 2022 nafolo kasabi min ni jamana mago kan ka jɔ a la Alfuseni Sanu ko kabi araba tɛmɛnen na jamanaw sigikafɔw de bɛ senna u ni jamana kolatigɛ cakɛdabaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa nin baara in a bɛ se ka kɛ cogo min na walasa a jala k'a fɔ hakilila falen min ye nin ye a bɛ tali kɛ jamana cakɛdaba minnu bɛ i n'a fɔ budget direction nationale du budget an ka jamana kolatigɛ cakɛdaw ko conseil des collectivités territoriales min ye ko conseil des collectivités territoriales ye ani cour suprême cour constitutionnelle ana ɲɔgɔnna caman bureau du vérificateur général ka taa se min ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ma HAC n'o ye autorité de la communication ye ana a ɲɔgɔnna caman limanaw olu de welelen da a ko kɛnɛ kan ka se ka hakilila falen kɛ jamana mago bɛna jɔ nafoloba min na
san 2022 ka se ka o da yira ɲɔgɔn na. A baaraw kɔni bɛ senna a ma kuncɛ fɔlɔ walasa ka se ka don dɔ ɲɛsigi san 2022 natɔ in na yani a waatiw ka se. Ale fasiriti sɛbɛn kelen indépendant jamana a jiralen bɛ k'a fɔ ko cakɛda belebeleba 2 min bɛ diɲɛ kelenatɔnba tɔgɔ la ni o ye FAO ani PAM ye, Organisation des Nations Unies pour l'alimentation et l'agriculture FAO ani Programme alimentaire mondial PAM, olu ka gafe ba kɔnɔna la jamanaw kelen do ka lasɔmini de kɛ k'a fɔ ko jamana 16 bɛ minnu bɛ farafina kɔnɔna la. Olu la jamanaw ko kalo 3 natɔ in na ko min ye kɔngɔ ye o bɛ sɔn ka dadigi kɛ o jamana ninnu na kosɛbɛ, wa olu la Mali b'a la. Walasa ni jateminɛ kɛ jamana minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ Sahel kɔnɔna la, Mali, Niger ani Burkina Faso, ko o jamana 3 in jamanaw kalo 3 natɔ in na ni fɛɛrɛw ma boloda ka se ka o jamana ninnu sɛgɛrɛ, jamanaw ko kɔngɔ bɛ sɔn ka dadigi kɛ olu la. Olu kɛrɛfɛ farafina Nigeria, Tchad, République Centrafrique, République démocratique du Congo, Sierra Leone, Libéria, Somalie, Éthiopie, Angola, Kenya, fo ka taa se Sudan ani Sudan du Sud ninnu ma. Ninnu ye jamanaw ye farafina minnu bɛ ni limanaw ko don nataw la Programme d'alimentation mondiale n'o ye PAM n'a ɲɔgɔnnaw ye, olu de bɛ kɔngɔko kɛlɛ ani balo bɛ se ka di maaw ma fo u sigiyɔrɔ la cogo min na, olu de bɛ a baara la. N'i ye hali diɲɛ fan wɛrɛw lajɛ, diɲɛ jamana tɔ wɛrɛw lajɛ, i n'a fɔ Amérique centrale, Guatemala, Honduras, Nicaragua, Syrie, Yemen, olu fana ko gɛlɛya in tɛ taa ka olu to. Limanaw n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye nin gɛlɛya ninnu lajɛ indépendant ka fɔ la, ka se ka balo yɛrɛ ta ka se nin jamana ninnu na, limanaw ko gɛlɛya de bɛ a la. A jala k'a fɔ kɔsa in na min ye sɔrɔw ye olu jiginna kosɛbɛ k'a sababu kɛ coronavirus ale bana ye. Yɔrɔ hali waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fana o fana bɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ninnu kɔnɔna la. Ko n'i ye jamana 23 bɛ yen bi farafina jamanaw kɔnɔna la minnu ni kɔngɔ bɛ sɔn ka dadigi kɛ olu la, wa ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Bamancawale tigilamaw kɛlen do ka ni cakɛdaba 2 in bali jamanaw ka se ka balo ta ka se a seyɔrɔ yɛrɛ la. N'a ko dun tora nin cogoya la jamanaw fo ka se waati jama a dun jirala k'a fɔ kalo 3 bi kɔfɛ min ye FAO ɲɛmaaba ye n'o ye min ye Donkuyu ale ka kuma la a ko a ka gɛlɛn bi kosɛbɛ maa minnu bɛ balo di u ka se jamana minnu bɛ bi ni olu sen tɛ ka sɛnɛ kɛ ka se a hakɛ yɛrɛ la. Ni dun ye jateminɛ kɛ limanaw jamana minnu kɔfɛra Mali, Burkina Faso ani Niger ani farafina jamana caman, i b'a sɔrɔ sɛnɛ de y'u ka sɔrɔbolo nasira, u bɛ balo o de la kosɛbɛ. Nka nin waati in na sɛnɛ sen tɛ ka kɛ ka sababu kɛ bamanciya wale yɛrɛ ye. Jamana minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ta ka jugu a la kosɛbɛ, n'a fɔra ko balo bɛ taa di maaw ma fo u sigiyɔrɔw la, ni bamanciya wale bɛ ka o kɛlɛ, o dɔ bɛ tali kɛ Mali, Niger ani Nigeria la, olu de ta ka jugu kosɛbɛ farafina ale bunakun kan. Limanaw kunnafoni filɛ nin ye, an ye nin bɔ indépendant de kɔnɔ bi sɔgɔmada in na, aw bonya bi kunnafoni na. Limanaw an bɔra ka siraban ka kasara min fɔ sisan, ni a ma fatuta o bɛ t'i jɔ fo maa 40 maa 30 ɲɔgɔnnaw la. A jala k'a fɔ an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen ni musolaka don ko ale tun bɛ siraban ka kasara in na, min bɛ tali kɛ Mali kunnafonidilaw. Limanaw an bɛ dusukasi kɔnɔna la bi sabu Aïssata Jara, ale min na limanaw kunnafoni sɛbɛn bɛ n'u kama ko Journal Action, ale de tun y'o ɲɛmaaba ye, wa a tun bɛ baara yɛrɛ fana kɛ radio Bamakan na. Limanaw ko ale fana tora sirabakan kasara in na min kɛra segukaw fɛ yen nɔ. Walasa ni jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛn ni o ye Action ye, o ɲɛmaaba Aïssata Jara ka fara maa minnu bɛ yen ni olu fatura nin ko in senfɛ, an de bɛ dugawu kɛ sa limanaw maa tora nin sirabakan kasara in na, Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la, Ala ka u dayɔrɔ sumaya, Ala ka u jigiyɔrɔ bɛɛ alijinɛ ma. Nin de bɛ dansigi kɛ, an ye kunnafoni sɛbɛn minnu sɔrɔ ka lakali aw ye bi, k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada. An b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.